Balima o ani kuma très urgent et très bonne nouvelle. Maliens nouvelle follow be ko premier ministre Chogueli kaka bana peu. Abse kana bara damine d'un moment à un autre. Abse la kabe bara damine dans quelques peu de temps. Ça dépend. Donc ko Chogueli bora clinique là ko tout va bien. Anyo bonne nouvelle follow soro. Aywa bonne nouvelle flanam be no Maliens ko anga premier ministre par intérim Colonel Ablaye Maïga a tagara kuye usine kura dojo uka usine mumbe comment on appelle la compteur ou gland courant compteur fenga ou gland yo de farango malibe avancé lo usine kura de be ka dale malla ala ka dongo do duguje donc anga premier ministre par intérim a taraka to barake amba fo bravo au premier ministre par intérim ala ka bara tonya donc bara be sina malion o temenu ko fe tukuni anye information bere soro ko jeune Afrique konnana ou keleme ka tan galombaro tege jeune Afrique kono ko Mali surasu ni irisu ka surasu ko lube shetala malion tiente kuma ina de ube ka daba kamade kanga surasu moral ka kase ka malion yerama bla nyona français ka media do be ko jeune Afrique ou tara galon tege ko Mali surasu ni irisu ka surasu ko lube manganchi la tiente kuma ina bi tientala chini malion anye nouvelle dumanduma do fana soro aywa c'est à vérifier de. Comme Mali sécurité d'État et Moussa Mara Wuli, ka fo Moussa Mara nyana, kak aye kuma mun fo anga premier ministre ma, kagata dala kangelema, comme Moussa Mara kangata kuma Renouveau TV la bi, anga information mi soro, anga le fana toujours, mais c'est à vérifier. Comme Moussa Mara kangata kuma Renouveau TV la, ko gataka aye kuma mun fo, abeta kuma abetaka aye ise ka siga ka kuma kan, parce que aye kuma mun fo aye faso chi kuma de fo. Comment il digira sécurité d'État là? Il y a une information mise sur des. Donc, on n'est pas trop sûr. Nous, que nous, comment il tient des. Ambe Mouribo connaît faux. Ou il est baranyumani. Mais Moussa Mara Kelintede. Et Oumar Margoga parti Moro. Oumar Margoga parti Moro Fana Bora. À travers Babarouba Bokoum. Babarouba Bokoum Tarakuma RFI là. France 24 ou RFI. Oumar Margoga parti Moro Tarakuma RFI la. Kandoya Eredi. Kandoya. Olu Tarakuma RFI de la. Oumar Margoga Moro Nyamunga Ojouarani et Fengetaïde. Ojouarani et Moussa Marataï. Ango Tien Fonyogana. Donc, vraiment, peut-être à Bisserake, Moro Chamanta Kalama Nekenimba fo. Non, de fois, ne comme Oumar Margoga, mais Oumar Margoga Mali, aye Mali Janfa Mena. Malion. Donc, Ambora Koro de Fo Ongena. Agne information tellement d'offres sur Sanno. Ko communicate ko la fiabugu misiri munani Moussa Mara betayi ko misiru ye Moussa Mara interdit kateta seli misiru la ko parce que kaye faso janfa agno information sur de donc soir de Bamako dabla a information be ko baba non bamako.com o mogo dabla ani abamako o journaliste dabla ou ko misiri fefebe la fiabugu ko Moussa Mara teta selu ga misiru la ble ko ye misiri interdit Moussa Mara la ha ala sago au sago ko la fiabugu ko la fiabugu almamun ko vraiment ku te fait ka Moussa Mara yuga misiri la be dimina yaro Mali ko sera niveau do masanno mogo be frustration be na kuma be donc a nyafa bela jelingena Malien anye information mi soro namba wala ba kalama odi ni yoroi ora temene ko fe ka bala Malien et Mali surasu ye recrutement ke ou ye recrutement ke mogo kuro duna anga armée la donc gawo ou tarakataka ou ka récompense ou douma gawo en même temps aussi ameni bela jela Malien anye information do soro ko sévaré anga surasu tagara surasi munu sara nous deumbe non sévaré ou tarakataka kayeni bigiu ani sagiu ani ka war di falatonuma les orphelins anga armée au baranyuma ke amanga armée fo au baranyumana Malien ni mun kera domina ambo de fo anyo de fo bela jelna ante moko kula ala ka baraka do malila o yoro temene ko fe ka bala anye kuma do me tout de suite Malien anye kuma do me 100 ko chari présent munye manifestation moko keme fla fra ko parce que ko moko bora ko a bala France ko obena ke candidat ha o ba ira ko président Assimi Bise qui présenter ni chari Idriss Déby denge Mamad Déby no yi présenté Tchadi élection na au koro dami ba kana fanga blade colonel Mamadou Doumbia kana fanga blade awa président Assimi aw shi kana fanga bla aw be surasi de aw be na fanga la ni coup d'état di mo mam sani mo donc o di malende ko nyafa malende bela jena mo mam sani mo donc
Maliko ina ame maliko de la ante mogoko la anyo de fo bela jelengena munu me mogoko la u ka taka ka bonga lina anye bloquer li point condamné Malion oro temene ngol fe ka bala tukunu anye information do soro ka foko ouye français ou be ka galon tike Malion agana da kuma ina de français ko terrorisme bena mena ka takala teme ko terrorisme keleme ko ka mena ka entouré kuma tien fo itala c'est-à-dire que ou be kanga surasu morali ou be codé anga surasu moral de cassé France bo bara de la France na jenyogon jugu olu be kanga surasu moral de cassé amba nyafo anga sécurité d'état mo ngena ani ama nyafo président sim ngena sécurité d'état mo nyame kawye voilà ko maman kaka debi voilà maman kaka debi no Maman Kaka Debi, no Idriss Debi, Tchadi président mou ou yemou faka, yem marfa chimouna, français mou faka, au dernier mba place là, ko bi présenté ha, ko obi présenté élection na. Donc, no bi présenté au koro ko Assimi Frappé ka présenté, ma amaso niveau la folo. Amena mounya fo bela jelna beki daka chinois ko ngomira la modi. Donc, ni Maman Debi no bi se qui présenté, o ba ira ko président Assimi Frappé qui présenté. Donc, sorasi mom sani sorasi abe sorasi di. Atera sorasi do takabo parce que obu oef ni ebe francika affaire kedron ubi soutenu mais ni e ko ke ma son francier uba foko no ke dictateur de ke mangako qui présenté uga plan de ni c'est le plan de la France donc on nyafo malien den bela jelena beki atlito horola donc amena image de bossis en kaira malien bela jelena angataka konambeta ambc malien bela jelenga ni horola je anya information kura ni musoro a bi video en kalide ko premier ministre Shogeli kaka bana peu amangini président Assimi fait Ablaye Maïga le premier ministre par intérim ko Ablaye Maïga amangini président Assimi fait ka djidja aga colonel Ablaye Maïga ou kaka sécurité renforcée colonel Ablaye Maïga le premier ministre par intérim ou kaka sécurité renforcée de ayo kuma mon Nations Unies na français ou ka journaliste do bora ko Assimi ye Macron wole kabe ya fadile Macron fait ko Ablaye Maïga discours mi ke Nations Unies na côté ko ya a modifier ko Assimi ka langini kunte o kuma e galon de français ou be ka fausse information ou be ka commencer ka fausse information de blasano ou ye kini ke ka wakasili ke ou be galon teke la ne o kuna bodoro segu tungarani beso jole bedro chap o ka soro nyateke les politologues ayere wolo desi ke le fla ay ngome Macron de se ka sinogodi Malion anyo de fo ko nambeta ambc comme manifestation ba de kara Ouagadougou bi manifestation ba de fana kara Ouagadougou bi Burkina ko dami ba ka fanga bla ha o fana information bi non donc comme Moussa Mara ou ya genga bo misri kono ha ala saga sago ku te fe ka ye misri kono voilà mamarawa gasama e mufo ouverture média ma on côté Thierno Ndiaye ma de Thierno Ndiaye ko kadni mais ouverture média entreprise mo nyuma on tede mbaka tien de fois ina billahi talai nous te faso jolaw yede ni maliko la parce que nyabe do lo be ka se ko be ouverture média soutenir mais kuma gelen fo ngena ni be mo ko fe ba fe mais ka fo ko kuma mu fora ko ngalondo mamarawa gasama ama billahi ni qur'ana di ne be kalala mamarawa gasama e kuma mu fo ay tien de fo ache sadi angala maliko ke wonde so mo ko be ademana mais ta adema fe o sa ngabe do la o be ka fo non soutien Thierno abse ka cheke Thierno fe ka temeneka ne re so mo ko do be ademana mais ta adema fe ne seke ne adema ka chibi bon maliko na ma bo so mo ko ni teri ko ni do ma ko la mali tejo voilà be ka tien de fo yana de Thierno Ndiaye ko kadni wallahi ala mais la sadi ke u ka entreprise na to ko ouverture média billahi talai ni nga fermer di ou te mali fe ni corona che ou te mali ko kala be ka tien de fo yana nous y France ka barakela di indirectement ma fa mo France be ko wole ka war duma de moko fo de mais ou be bara mi ke abe France arranger ka tena malika be bok mala yoro la ou ka fen koro be o ay boli munu ke ko abala France ni nous le kumbe bo en contrôle la amangina c'est ça ou be sanga France défend ou ba on de attaquer ça ou ba on de la gauche ça ou be na ni diversion de kanani koro e ka male on nyina faso koko ku nyesi mana koma ou boy bara doron la ou te faso jola de ouverture média Malion, anga kodra nga fin. Ne taro programme beta kibe nga fin. Non, c'est vraiment déplorable. Ouverture média. Ma fongo Thierno Ndiaye ko kadingere, mais ouverture média imay. Maka tien di fana. Donc Malion amena boka information amenu détaillé ambe je kala je nyongo fe Malion. C'est ça. Anya information ko Iran fana, anya dernière information do sur ça. Ko Iran fana wulembe France contre la France galon tike ka noro Irana. Koubeka, ko manifestation de kera Iran, ko Iran président, ko ye moko keme fla fara,
Faransi tara galon tika ka nora Irana. Iran fana yu ka ambassadeur convoqué ou ka dugu la. Ka kangara la ka kangara da makoroni. Ne ba fana chinois fana marché ke Faransi contre la. Mugo cité Faransi fait. Mugo cité Faransi fait. Afrique du Sud fana ko tout fait. Nigeria fana marché ke coûte Faransi fait. Faransi jelma ka gogo wulumsoni bobi. Ani be fe ka jana tika ka nyatro Faransi toyi. Mogo be ka Faransi défend Mali kono ala ka bellibu. Ala ka na hera kashi. Anta chife awante yafa shima. Musa Mara ni ma yafa deli. Mais kuma kele fana Musa Mara Omar Marako. Aye yafa deli malien be fe akatla ka usema Mali politique ko la parce que aw teke foye Mali kono. Fona ka soro mumbe fora ote che. Aye malien janfa. Omar Marako Musa Mara aye Mali janfa ka ala janfa ka kira janfa. Aye usema aka parti u chaka sema politique ko la parce que malien te son aw ye foka dien du ko lo melige. Bilay asime munke jama min pora. Bilay amed ala tele ala ka do fara o jamaka. Ala ka do fara asimi ka sangorokata mo de be na kibe na nga kalen tien billahi ala ka fo iko ou bien ala ki keye ko fly che de be na keba ngani kalen tien ikera mo sugo suyi an bi danga bilanti ya fima farasi da nga mo fa kidali ka dutigu prefet da ku kantege ministre be kidali farasi surasu be kidali Musa Mara tara kidali ou anga prefet da ko kantege Farasi surasu jolengena, barkan jolengena, minisma jolengena, kanga surasi bidru ni kofaka, ka falatoni bidru, ka muso furato bidru aninko. Donc ka be surasi keme rebo. Kanga surasi befaka, che mu faka, muso mu faka, farasi du faka. Anyo erebelu genga bo Kidali. Musa Baraka visiter mi kara Kidali. Anye erebelu gen ka bo Kidali. Sogoma, klega fedro unana tukuni kara ereturke. Ou tara terroristes ta Mauritanie, ka tout ta Algérie, ka tout ta Côte d'Ivoire. Faransi nana ku fara ɲɔgɔn kan kana Mali sɔrɔsiw bɛɛ faga. Ka Musa Mara labɔ. Ani hɔrɔnya ye tiɲɛ, Musa Mara man ka Faransi tɔgɔ bɔ a da. Musa Mara bilayi su kɛlɛ de wulilen bɛ Musa Mara kɔ. Su kɛlɛ de wulilen bɛ Musa Mara kɔ. Musa Mara mɔgɔ minnu sari nɔfɛ, u siw tɛ yafa i ma, u den falatɔninw tɛ yafa i ma, u muso furuyatɔ u tɛ yafa e Musa Mara ma. Fo n'a ka sɔrɔ i m'u denw i m'u faw n'u baw de se fagali ma. No de sen jɛlen don o de bolo jɛlen don e Musa Mara tagara ka tila k'a fɔ k'e bɛ tugu Faransi kɔ k'e bɛ Faransi mun ye maliyɛnw faga fo n'a ka sɔrɔ Faransi de ma maliyɛnw faga ni Faransi ma maliyɛnw faga ni Faransi nɔ tɛ Mali problème na Musa Mara yarabi ala k'i kɛ Mali président ye n'a ka sɔrɔ Faransi nɔ tɛ Mali problème na dɛ mais ni Faransi de ye nin gɛlɛya lase maliyɛnw ma Musa Mara ni e ma kɛ yeko fila ye o kɔrɔ k'a fɔ ko Mali ko la ko mun bɛ fɔ la ko tiɲɛ tɛ ni cɛ ko k'i ɲɛ tɛ da Asimi kan ala k'i ɲɛ ci an sen de Asimi ye an bolo de Asimi ye anw ni de Asimi ye an jigi ye ala ye an jigi ya kira ye an jigi ye Asimi ye cɛ de bɛna k'e bɛna fanga in na gosi k'e bɛ fanga in de bɔ yen ala yarabi ya Bien jeudi 29 septembre 2022. En bas, Malien Bengena, Bekato Prisa Asimiko. Il y a une information qui dit Auma, amène à détail ou dit. Ko un d'abord, et un président, un premier ministre par intérim, à Tagara, ko Mali et fin courant de Joli d'amener ça non. Et Brigui Foloda, ko énergie de compteurs électroniques et accessoires pour répondre aux besoins des usagers. Le Premier ministre par intérim, le colonel Ablaye Maïga, a procédé ce matin à Kambila, dans la localité de Kati, à la pose de la première pierre de l'unité de production de compteurs électroniques et accessoires de Société Elect Africa SA. Mena Boka Iraola, Premier ministre Iretara a Koumana, Ampe Wasara, Ampe Nisonjara. Donc, Malion, Aouné, Anga Djanga, Premier ministre Iret Koumakaname, a Koumakan Flé en Rola. Aïe, une minute, Djamba Boka Iraola sans. Premier ministre Tara a discours Mikala a fleni. Maintenant discours Mboka Iraola, a on ambe jaga premier ministre ka discours là mais le ministre de l'énergie aussi au fana kumana, voilà. Ni mana Mali fo avec quel mɔgɔ caman ɲɛna ko Mali la fɛn kelen man da la o ye ka o lakana ko cɛ fanfɛla ye mais gouvernement bɛ ka solution mun proposer président yɛrɛ ka vision kɔnɔna la o solution dafalen de et que lakana fanfɛla o ko b'a la mais ɲɛtaga fana b'a la
bon an bɛ ka ni baara mun kɛ nin mais ɲɛtaga de yira n'a jateminɛ n'a siɲɛ fɔlɔ an ka jamana kan an ka jin dɔ sɔrɔ mun bɛ a to an yɛrɛ bɛ kɔntɛri kan an b'a dilan an yɛrɛ dɔrɔn kama tɛ n'ala sɔnna a ma mali bɛ na kɔntɛri kɛ jamanaw kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ an ka région yɛrɛ kɔnɔ fɛn caman nafa caman b'a la. a ye kɛr'u bila a ye kɛr'u bila a ye kɛr'u bila. an ka sifilakaw ma baara caman bɛ sɔrɔ a la a filanan ye mun ye an ka société nationale n'o ye EDM ni société énergie du Mali a bɛna to u bɛna se ka gɛlɛya min bɛ an ka jamanadenw kan kuranko fanfɛla la dɔ bɛ ka fara an ka jamanadenw yɛrɛ kan mɔgɔ caman mago bɛ kɔntɛri la i b'a la so bɛ ka jɔ kuma caman so bɛ ka jɔ ni so jɔra o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ mago bɛ kɔntɛri la. Voilà. Donc an ka premier ministre tara ko usine bɛ kɔntɛriw dilan ka courant lase bɛɛ ma bɛɛ ka courant sɔrɔ k'awa ka usine ka jɔra sisan a usine jɔli daminɛna awa première pierre dara an b'a fɔ bravo au premier ministre par intérim an bɛ le ministre de l'énergie an b'ale fana fo donc maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko an ka sɔrɔsiw tagara u ye fɛngɛ comme on appelle la an ka élément dɔw bɛ yen nɔ k'u ye an ka sɔrɔsiw ye recrutement kɛ Gao u ye recrutement kɛ Gao donc o mɔgɔw ka diplôme dir'u ma an bɛn'o fana image bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na aw ni an ka jɛ an ko image lajɛ ɲɔgɔn fɛ o cérémonie kɛra a yɔrɔ filɛ a yɔrɔ la centre d'instruction de Gao des nouveaux soldats prêts à servir la nation les recrues de la deuxième vague de recrutement spécial du contingent 2022 des forces armées maliennes ont été présentés au drapeau national le mercredi 28 septembre 2022 sur la place d'armes du camp Firoun Aga. Al-Insar de Gao, c'était sous la présidence du gouverneur de la région de Gao, le général de brigade Moussa Mouriba Traoré, en présence du commandant du théâtre de l'Est de l'opération Maliko, le colonel Famouké Kamara, ainsi que plusieurs autres chefs militaires, coutumiers et administratifs au nombre de 317 ou photo flaorala. Ou nisonjalemba. Ambeni mbela. Amalion. Mena kuma kele fa nyana bi. Ayala jede anga surasi recruter les flètes tanto anyata la. Ni anga surasi kro de recruter les. Ambeni mbela ube wo wo chila. Asimi be ka jidi malion ma. Ube wo wo chila. Asimi be ka surasu recruter. Ube wo wo chila. Asimi be ka marfa sangadi anga surasu ma. Ube wo chila. Asimi be ka mali kuna wolo, mali kono ani mali koka. Ube wo chila. Asimi sigilente, asimi te sege atenina. Awa asimi ka ekipu aka barakela be de tesirlendu. A ministre be, a vem be, a be de wulembe ki tesir bi malikola. Donc a nyafo au bela jelengena. Bogoshi kana découragé. Mogoshi ka manamana kankana bo aka sraka. Aye toka mali jo srain fe. Anga taka fe. Nambeta ambese. Donc, on temene ko fe kabala. Aye anga surasi kura o recrutera. O nouvelle doumagne. Aye nouvelle douman flanam fana suratu ni malion. Melo boko ira aula. Anga surasu u itara kataka mokti falatonu munumbe no faw ku yo surasu ye utara kataka kayeni bigusa ni surasi deni falatonu de tanto ni anga surasu de tanto abe wo chila bokati mina asimi be kataka jingini ka di fantauma aw desara ka muke sambi saba konana sambi nani konana melegen de fleka wuli kono damine tanto ni maluya ye kui ni maluya ye de abenara cha ayala je ni surasi deni falato di surasi deni falato de flète tanto asimi be kan de ngaji chebi ayala je ne surasi deni falato di anyate surasi deni falato de flète tanto anyatula anyate anga armée be ka wuli mugo ni fasara ibasra ifaye surasi ibaye surasi ni asimi yere be ka surasi kanu do malien na bi be ka chinge de fa onyana asimi be ka surasi kanu do malien na abeka surasu équipé abeka marama fin sanga di surasu ma abeka sego ke surasu ye abeka jise abeka frojise abeka docteur so équipé docteur so be ka jo e sanunglan usine orube be ka jo monibo keta ye usine fin nana ye ka bla mali kono nini mogo nya be tientie asimi be ka usine bela wuli kelengele ala ka barka do asimila que Dieu bénisse cette transition malien ora temene ko fe ka bala amena mune boko ira aula c'est ça anye information mi soro ko Jeune Afrique de bora ka galon tige ko mali surasiw ko ni irisu ka surasiw ko lu be ka marfa ci nyogona malien ni dabali ban kuma de mais sigi akuma ninka malien bien jeudi 29 septembre 2022 wati bina obeka galon tige
comme Mali Sorassou ni Wagner be kelela o ben galon kuma de Jeune Afrique ye kuma fo tien tala bi tien tala sene kelete Mali Sorassou ni irisu ka Sorassou te awa Wagner te Mali kono irisu ka Sorassou de be Mali kono ka fo aw nyena a faso de njugu be ka me mbe sega ka wakati mina olu be ho ha ho la o ka soro melegeni Assimi Goïta ala ka cide avec ka ji avec ka foraji senga di fantama wakati mina olu be kule la o ka soro Assimi be ka marfa sanga danga Sorassou ma wakati na olu be kule la o ka soro Assimi be ka taga anga izini munumbe ni Modibo Keïta ko ya jo ni nunu ya ci san binani o desala ka muke Assimi de be ko ke kalo dama nama doro san binani o desala ka courant dama Assimi be ka courant solution nyini bi antara imaye anga premier ministre tarabi ka taga brigi folo da anga compteur izini mbo glan o izini mena jo Mali kono anga sanu atetaga ko dugu wɛrɛ la abena ko Mali kono grâce au digne fils de Modibo Keïta de Sundiata Keïta maréchal Assimi ou desera ou tese ou tenase awa ou tese fana awa ala kana nunu ala kan kisima aw mogo ni ko kinya te da fanga ala ka fendi ma mu mingi na fanga ko anyo de fo bela jelingena Assimi amba ko bi amba ko shini pion ante ban kuma kande wati na ube wo la o ka soro Assimi keleme ka taga muso furuyato anga Sorassou subeta avion na bi kana sudo sutara la grâce à Assimi forozi keme flani ko abini ka keme sababo grâce à Assimi Assimi nani biche aya dugu keme shegini ko de libéré ma million hake do de kumbe ko fe a million clanche bet dona Mali kono bi grâce à Assimi ube ka fin fort menaka menacele no de terrorisme mena menaka mine de a bengalon kuma de aye da Assimi na aka da ka armée la aka da aw yere la on est maliens de nous sommes tous des soldats restons derrière cette transition ana munya fo président Assimi ngena toro c'est toro munu même manamana kanfo la munu me ka manamana kanfo erezoka président Assimi anye marteau dime ku be da kono nyin kari malien bebi ko kana reculer de ayi président Assimi kana reculer de ima anye information sur ça non comme Moussa Mara jelima ka gobi kal lafiya bugu wulu mana Moussa Mara ko wo nchala Moussa Mara ko ga go hal lafiya bugu wulu yebi hali sosota kimbi a jelima ka go Moussa Mara e ka kidali taga de ato na anga préfet fakara Moussa Mara e ka kidali taga da to ni falato nu chayara ni muso furuyato chayara Moussa Mara ni ma sigi ko ka yafa deli malion fe ni ala ya to ida koro ka foko mumbe fo te chien ye Mali janfa ka ala janfa ka kira janfa ka su janfa aba Moussa Mara shukele bi ko de e taga juguni betay e Moussa Mara ka kidali taga da to anye kidali perdi an betigara fiku mo beka nga ke Francis fe fo e Moussa Mara e de ka kidali taga ya to anye kidali perdi sunanga Sorassou kumbe kidali anga Sorassou kumbe kidali Moussa Mara billahi ni ma yafa deli ni ma ke yeko fla Mali kono ni ebe munyina ni e asoro okoro ka foko mbe fora Mali ko la côté tien okoro ko mbe fora côté tien fona ka soro ala côté tien di e de sababu ya to anye kidali perdi wallahi ala tesinogo ye munu faw se fagalima ku se lebulima e Moussa Mara ba do Francis danga bref Francis Sorassou be kidali ministre Sorassou be kidali terrorisme ka taga ke Moussa Mara bali Francis ma fembola Francis be o ma Francis kera so parlandia Francis kera so parlandia o ye be bobi ke be Francis supporter e Moussa Mara e de kunanga tegere fo anga premier ministre kun le premier ministre par intérim mo folo kunanga fo o e Moussa Mara di e ma se ka dowere ke fo ko neni Mali sécurité d'état amba o deli de do Moussa Mara kuma mu fo arasbat fana segira kande arasbat fana segira Moussa Mara ka kuma kan aywa Umar Mariko ka porte-parole antara ka parti ko Babarouba Bokoum o tara kuma fo RFI la ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Umar Mariko ka mɔgɔw ye mun fɔ jugɔra ni Moussa Mara ta ye wallahi aw tɛ kɛ foyi ye Mali kɔnɔ fo n'a ka sɔrɔ mun bɛ fɔra o tɛ tiɲɛ di vous avez trahi nos ancêtres vous avez trahi le peuple malien billahi ala tɛ yafa aw ma a kira tɛ yafa aw ma an b'a deli Assimi fɛ le premier ministre par intérim le digne fils du Mali n'o ye colonel Ablaye Maïga ye a y'a ka sécurité a y'a renforcer subagaw ni ɲɛgaw kana s'a la an ye Ablaye Maïga kalifa ala la ala an ye Ablaye Maïga kalifa i la ni mɔgɔ k'i tɛ Ablaye Maïga fɛ ala k'i ɲɛ ci un digne fils de Soli Alibert descendant de Soli Alibert descendant de Firoun descendant de Sundiata Keïta aw b'a jɔ k'aw ɲɛ tɛ da o kan k'aw ɲɛ tɛ da yɛrɛwolo kan n bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna
Mbe mu nyefo bela jele ngena. Président Assimi, aye ni yoro ci président Assimi ma. Ou ya doyama mu se Shogel ma, ou be fe kode ke et colonel Ablaye Maïga la. Shogel ta ou est passé. Ni tche wula Ablaye Maïga contre la billahi ambi kele. Nami kele sans parenga jiginga. Aye mu ke Shogel la. Nako kabe wuli kabe anga premier ministre. Anga premier ministre Ablaye Maïga nako kabe mana kan fama billahi tallahi ambake kele ere. Aya Assimi ika chide na Ablaye Maïga yi. Ikela toka uga toka blende ante jena ede. Ablaye Maïga ya ambe malien ka kuma kan defo. Donc ama ngi président Assimi fait. Amogo na ya nyin wore ka marto ta ka tiki nyin kari. On va plus reculer. Amanga jamana de sauver ro nyinna. Fala tonu joli sura Mali kono. Muso joli a che perdi. Fala tonu be fambe, muso furato be fambe. Ka demisenu ni kena karaba bo, ka dugu chi, ka mogo ka dugu chi, ka mogo ka foro jeni. Faransi de nin tonya bese awma. Mogo do ki sigile to Bamako ka nyinga jaki kono ko Faransi ma fenke. Ala kausara. Musa Mara. Ima makago. Lafiabu almamiu. Angana so Musa Mara kataka aka misiru kono blende. Nama yafa deli. Ni Musa Mara maboka yafa deli. Amba deli Mali karamogo befe. Mali almami befe. Lafiabu kataka bla Bamako quartier bela Mali dugu be. Na ye Musa Mara yaka misiru kono aya gen. Bilay talay. Anya information sro. Kuya interdit misiru kono la. Bilay Musa Mara manga ta mogo ka misiru kono. Aye Umar Maroko ka cherobe ko babaraba bokum. Agana so babaraba bokum gata misiru kono de. Billahi nunu ye Mali faka bagaudi. Wallahi abe ka Mali faka. Président Assimi kana nunu toye. Kana nunu toye ka to ka manamana ka foble. Arasbati fratara a nyin wara ka petit dossier la. Ko non akume ketande seneke ngata senego kuma fo o petini akila kale be fendoni beyi. Anyi ye ngoy depuis kera giri e fo ki ke tonyi. Billahi jaman be tu hali basa ko te tu warasa ko bli. Ele beti siki kebe ko nya ira mokora. Ne be se ko la jaman min tore ko munay ma se ko maîtriser. Donc kanya fo nyana Modibo Kone ni mo mi wula kabe anga premier ministre croix par intérim Ablaye Maïga ni mo ko kaba Ablaye Maïga doga ba mako konana Modibo Kone on vous fait confiance ayeta tigi mine SM mo ayeta tigi mine aga dakono nyimbe kari billahi tallahi o yamu ga Shogel lo be fe ko de Ablaye Maïga la de ala na so ko Ablaye Maïga doga ya de ala so ko Ablaye Maïga doga ya de ou be fe Ablaye Maïga kep côté badi ou yamenga Shogel la de ou be fe kana dondon de ou be ka sran dondoni mo keleme bo mo flabe bo na ma ko bala imae Musa Mara foro bora babaruba bokum o fana bora ima fenge fana bolé ima arasa fana bolé na ma ko bala ou be Ablaye Maïga ou be dans une semaine iba ou be doit critiquer là ou ba fo kay Mali choro nous ma faka shimon teke kono na u toga u ka Ablaye Maïga doya bila ne to be jigila tika ka kula ou ya Shogel doya ça passe mais ugana Ablaye Maïga doya de ay kangar da we de mbesigaka Mari Surasu président Assimi Colonel Modibo Kone aya ke ala kama ni mogo bora ka manamana kan fo Colonel Ablaye Maïga ma ay marto ta ka tigi nyin kare hera be si hera be kli bila me ka tien de fo nyana ala mogo to ka anga premier ministre doya de Ablaye Maïga doya de donc be bo o la Malien anya information do référence sur tukuni comme u bora yen galon tege u ko u bora meni galon kuro do de sanno Malien aya kolosi de fausse information be u bora ni information do ye ko Tchadi présent no Idriss Déby Dengue ko bini présenté ko ka cour constitutionnel ni u ka shara blo ya ira ko Tchadi présent no Idriss Déby Dengue Mahaman Kaka Demi ko obena boko ki i présenté élection natala donc amemu nyafo bela jelengena an ni Tchadi président mi présenté dro o koro ko Mamadi Doumbia guidé Mamadi Doumbia kana fanga blade président Assimi kana fanga blade damiba i clen Burkina be o ye ka WG dabla no kara fana be to fanga la ni ma G dabla damiba o bi genga boyi Burkina be bi gende donc malien memu nyafo bela jenna o temene ko fe ka bala amena mu nyafo président Assimi ngena ni Che Guevara ye kuma do fo ama nyafo président Assimi ngena Che Guevara ye kuma do fo koni et malfaxé tambi boulou. Bien jeudi 29 septembre 2022. Message tellement de kadjasi président Assimi ma. Djogo mun lembe bi anga premier ministre contrôle la. Président Assimi marto tay ku nyinkari. Sinon yomunga Shogel la bono ube fe ko damna Ablaye et Colonel Ablaye la. Adun tara ede kachila. Atara ede kachila.
ika barakela kanala bla dien mochi. Donc malien amena amena munya fo président Simingena. Voilà les écrits ici. Amena bela djele fo beka famia. Segu Touré et Che Varako. Aye ni kuma lame. Che Varako. Ko ni marfa kise tambi bulu. Ni marfa kise tambi bulu. Ibe kise kele. Ibo chi kofe jugu la. Sogono jugu. Ibe kise kononto Congo ola. Président Assimi, il est temps que vous passez à la vitesse supérieure. Mais c'est qu'il y a kumaka. Président Assimi, tolérance zéro. Ni moke. Ibe ka tasra munke wala mai. Imae, Moussa Maraforo bora kanga premier ministre doya. Fema bo ola. O kofe tuguni, babaruba bokum. No Umar Margoka parti moyo. O tara kuma fo RFI yere la. Fema bo fana la de. Arasbat fana kuma na fema bala. O mugo saba kuma na foi mabala. Awa naya toti. Ube ablay maiga ke kote ba ina fo yemunge o yemunke premier ministre Sogel la de. O mata Sogel to ko tiens. Sogel yani djebe bla nyona. Ah, on a voulu ablay maiga fana contrôle la 600. Bila mbeka tien de fingina. Président Assimi, kana to blé, mokoka manamana ka fo blé. Liberté d'expression té, anti-démocratie la, ambe sorasi fanga de la. Fanga munta. Billahi tallahi président Assimi. Ambe doa doyi. Jama min bora inofe. Ko jama to iko. Aka gele ko ki soro, mais ire fana ki akli to ire la. Donc Malion, mena fendo boka ira aula. Che Varako. Che Guevara kuma mufo ani Segu Touré kuma mufo mena Segu Touré ka kuma kando kala Malion président Assimi yere ka Segu Touré yere kuma kana me ala de Segu Touré ne togoma ayala je abeka kuma mufo ya Malion. Une chose intrigue les observateurs étrangers. Vous quittez très rarement votre pays, la Guinée. Autant que je sois informé, vous avez fait une seule visite à l'extérieur. Voilà, ay Segu Touré kuma kana me aka partager de Au monde dont le peuple est armé. Ta Segu Touré to fangala. Ouye djugu sokono djugu de formé. Kuka ta Segu Touré genga bo fangala. Segu Touré ka coup d'état français ou la ka be Segu Touré faga. Segu Touré stratégie moujé mais fait président Assimi ka yoroni yi Malion ayen yoro partager c'est très important. Et au monde dont le peuple est armé. Dites-le moi. Segu Touré. Vous avez vu quand même l'agression. 14 ministres avaient trahi. 32 000 $ avaient été distribués. 32 millions de dollars. Avec le ministre de l'armée, l'intérieur avait trahi. Et au monde dont le peuple est armé. Dites-le moi. Vous avez vu quand même l'agression. 14 ministres avaient trahi. 32 000 $ avaient été distribués. 32 millions de dollars avaient été distribués. Français, milliard tan wolonfla. 32 millions de dollars, ou bien milliard tan saba, ou bien milliard tan nandema. 32 millions de dollars, ko di, no bebe milliard tan sabama, ko di surasi doma, ko di ministri tan ani nani. Ministri tan ani nani, ani surasi do. Kuka Segu Touré genga boy aya la je Segu Touré munke président Assimi aya ni roti président Assimi ma ni denjugu ye kani nye chakane billahi tallahi fenge mun fo Moussa Mara mun fo akuna nga interpeller mais nte do woro la Et au monde dont le peuple est armé. Dites-le moi. Vous avez vu quand même l'agression. 14 ministres avaient trahi. 32 000 $ avaient été distribués. 32 millions de dollars avaient été distribués. La plupart des officiers supérieurs, avec le ministre de l'armée et l'intérieur, avaient trahi. Et toutes les puissances impérialistes étaient assurées du succès contre la révolution guinéenne, dont la mort était même annoncée à la télévision de Bonn le 22 novembre 1970. Une émission qui annonçait le grand dictateur du monde, M. Sékou Touré, est parti. Comment la Guinée n'a pas peur de l'impérialisme? La 5e colonne n'est que le prolongement de l'impérialisme. C'est la lutte de classe. Si nous n'avons pas peur du maître, nous n'aurons pas peur de l'esclave qui le suit. C'est pourquoi ici, elle a été matée et chaque fois qu'elle se manifestera, elle sera écrasée. Vous pouvez en être sûr.
Je l'affirme à la face du monde. Voilà. Aucun... Toma ine uye Sékou Touré ka ministre tanani ayere ka ministre tanani anaka surasi nyamugo baw ko saraka warba duma ko ka Sékou Touré faga aya be faga ni jugo yo ba faga di koyi anga ndoro tolam traite au peuple guinéen ne sera longtemps manœuvré sans qu'il soit su, perçu, isolé, maté par le peuple guinéen. Vous l'avez dit vous-même, 14 ministres avaient été inculpés, un certain nombre de chefs militaires, des gouverneurs de province, des hauts fonctionnaires, des diplomates guinéens. Et alors? Comment expliquez-vous qu'autant de gens touchant de très près le pouvoir, certains étaient des compagnons de combat de toujours, aient pu trahir? Et en 1939, comment expliquez-vous qu'il y a eu tant de ministres, tant de hauts fonctionnaires, tant de hauts officiers supérieurs qui aient trahi la France pour livrer la France à l'Allemagne? Pourquoi? C'est la lutte de classe. Voilà. Les hommes, non. Ayo Sékou Touré ko deuxième guerre mondiale là ko français gouvernement mo munye français trahi ka français di Allemagne ma Hitler ma ko général de Gaulle na droit aye français o ka janfanti aya be glon ka marfa tia bela ka be faga ko muna ko na le Guinée janfanti u faga ko français ba le ngininga mba yoron bla retour do nanga la me qui a trahi la France pour livrer la France aux Guinéens. Vous l'avez dit vous-même, 14 ministres avaient été inculpés, un certain nombre de chefs militaires, des gouverneurs de province, des hauts fonctionnaires, des diplomates guinéens. Et alors? Comment expliquez-vous qu'autant de gens touchant de très près le pouvoir, certains étaient des compagnons de combat de toujours, aient pu trahir? Et en 1939, comment expliquez-vous qu'il y a eu tant de ministres, tant de hauts fonctionnaires, tant de hauts officiers supérieurs qui aient trahi la France pour livrer la France à l'Allemagne? Pourquoi? C'est la lutte de classe. Les hommes n'ont pas les mêmes conceptions de la vie et leurs rapports avec le peuple ne sont pas identiques. Ce sont ceux qui se confondent avec le peuple dans ses aspirations, qui veulent défendre leur dignité dans la dignité du peuple, qui savent qu'ils naissent et meurent, que seul le peuple demeure en tant que référentiel suprême de toutes les valeurs, qui peuvent rester fidèles à leur peuple. À côté d'eux, au sein de toutes les sociétés, il y a des traîtres, c'est-à-dire des catégories sociales ou des individus qui font le choix contraire. Leur personne au-dessus de l'honneur, de la dignité et de l'intérêt populaire. Nous ne sommes pas étonnés qu'il y ait eu des traîtres en Guinée. Il y en a dans tous les pays du monde. Mais la valeur de la Guinée est d'avoir su déceler les traîtres et les isoler pour le progrès de sa révolution, alors que dans maints pays africains, il y a ces traîtres qui sont même au pouvoir pour paralyser le développement historique des nations africaines en acceptant des formes néocoloniales d'existence. Kuma banakoi Sékou Touré ko koni janfanti ki gana hinara de Sékou Touré kuma mufo koni janfanti faso den jogu ki gini ski kala jede ni ski kala jaba dafiri dala ale Sékou Touré ha ko de traître ah Sékou Touré ko farne Sékou Touré ane tokoma yere wulu de panafricain Sékou Touré a ko koni janfanti ki ba amineka iba matedi o te dora dro ka faga iba faga ou be ba torturer ou be ba gen c'est tout janfanti bi ina fo bunteni yaro ni bunteni dona jamala dro ça dit que bunteni buku kadi de janfanti ni ya ye a maboyla kana halala je o do ko sama fo asimingena ni ya e Sékou Touré kudeta make Sékou Touré la de parce que ama tandi mogo madi mais sigi ni yoronika kudeta make Sékou Touré la parce que ama tandi a jugu madi ni iwula kibe France défendre Sékou Touré bi faga ito fo Guinée ne ko kebe France de défendre Guinée o ka soro o ka soro tourno ebe tunu halite bilay talay mogo shiti
fo lahara e be to ɲɛfɔ Sékou Touré y'a ka fanga don ka bala coup d'état ma kala coup d'état kelen ma kala parce que a y'a jɔ a cɛ jɔyɔrɔ de la n'i y'a kɛ a t'i to yen awa a tɛ yafi ma awa e kɛni ala kɛ ne ci dɛ e k'a fɔ k'e bɛ Faransi défend Lajinɛ dɛ ne y'o kɛ Lajinɛ dɔrɔn e ka ko banni i ma Sékou Touré mɛnna fanga la i ma Fidel Castro mɛnna fanga la ni fanga b'i bolo n'i ye tubabu kɛlɛ hinɛ bɔ i dusukun na mɔgɔ mɔgɔ bɛ Faransi ka baara la Faransi b'olu de dilan ka e kɛlɛ Modibo Keïta y'o négligence de kɛ o de Modibo Keïta ka fanga tiɲɛ président ni disi da Faransi disi la mɔgɔ mɔgɔ b'i ka dugu la ni Faransi ka d'u ye olu kɛlɛli daminɛ dɛ ni y'u to yen bilahi Faransi bɛ tila k'olu de bila k'i kɛlɛ n'u ma kɛ i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ ala kana n ta k'u ye an ka ni président Assimi peuple b'i kɔ mais peuple bɛ mun f'i ɲɛna il faut utiliser la rigueur mɔgɔ minnu b'u ɲin wɛrɛ i ka marteau ta i ko ɲingarili daminɛ depuis sisan a bɛɛ ni ala na kira cɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ donc ala ka barika don Mali la donc an ye information ba min sɔrɔ ko Mali ni CEDEAO ta yɔrɔ la n bɛna information di o yɔrɔ la bi ye jeudi 29 septembre 2022 ko président Assimi ni CEDEAO mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye mais tiɲɛ yɛrɛ la information an ma fiti ba sɔrɔ par coup ne ka aradar dɔw ko ne ma ko Assimi ko CEDEAO k'i sen bɔ Mali ni Côte d'Ivoire problème na ko Togo de b'a gérer donc CEDEAO président tagara u y'u ka avion ta k'u tagara ko sisan ko Togo ko de bɛ n'a gérer o de kumaw bɛ k'a fɔ dugu la n t'a dɔn ni tiɲɛ don dɛ n'o kɛ nin kɛra o ka di ne ye CEDEAO ka problème tɛ donc ni Togo y'a gérer u bɛ bila Alassane yɛrɛ bɛ fɛ ko in ka ban n tɛ dogo o la Alassane Ouattara ye ciden bila ka taga Buye Aïdara wele ko ka kuma Assimi fɛ Assimi m'a fɔ k'ale t'u bila dɛ mais Assimi tɛ fɛ de k'ale ka dɔgɔya ka Mali dɔgɔya ka sɔrɔ ka Ivoire mercenaires bila a ko de tɛ kɛ n'u bɛ bila u bɛ bila Assimi tɛ ka kɛlɛ tigɛ mɔgɔ si fana ma Assimi ma mɔgɔ dɔgɔya Assimi ka bonya bɛ bɛɛ kan n'i y'a ye Macky Sall ma na Macky Sall ko Assimi y'ale bonya CEDEAO tun bɛ fɛ Macky Sall kana mun fɔ Macky Sall ko k'ale tɛ se k'o fɔ Macky Sall tora Togo président fana n'i y'a ye o fana ma na o ko CEDEAO bɛ fɛ ale kana mun fɔ Assimi ɲɛna tiɲɛ na Assimi y'ale bonya Mali y'ale bonya ale tɛ se kana kuma dɔ fɔ Assimi ma ko Togo président ani Sénégal président olu ko Assimi ye hɔrɔn de n'i y'a ye olu mana Assimi voir parce que u ɲɛ b'a la janfa de bɛ ko in kɔrɔ olu tɛ fɛ ka na Assimi janfa olu b'a dɔn fana tiɲɛ de bɛ Assimi bolo parce que Assimi ye prévu yira Macky Sall la Assimi ye prévu yira Togo président na donc CEDEAO ka affaire in na Côte d'Ivoire fɛ in na Macky Sall ye i mabɔ a la dɔɔni ayiwa Togo président fana i écarté dɔɔni parce que u bɛ fɛ ka a dafiri Mali dala di Sénégal ko k'ale t'a la Togo ko k'ale t'a la donc problème bɛ CEDEAO yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ ko la minnu fana nana tuguni an ye information mun sɔrɔ ko minnu nana n'o ye Ghana président n t'a dɔn ko Nigeria président wa n t'a dɔn ani jɔn yɛrɛ ani Gambie président ko ani ni ma filo président fila ni Togo ministre des affaires étrangères ni voilà olu fɛnw de nana quoi donc olu mun nana ko ni Assimi kumana mais u ma kuma fɔ fɔlɔ voilà u ma kuma fɔ fɔlɔ kuma mun bɛ y'a yira k'a fɔ k'u bɛnna ko dɔ kan mais an ŋana mun mɛn k'u ma bɛn dɛ k'u ma bɛn ko kan dɛ an ŋana o mɛn a bɛ se ka kɛ information wɛrɛw bɛ bɔ minnu tɛ kelen ye k'o yɔrɔ fana fɔ ka da kan mais Mali ye kunnawolo sɔrɔ Assimi vraiment le peuple malien est derrière vous k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna an ka to Assimi ko an ka Assimi dɛmɛ a ka baara in na Assimi ye Mali kunnawolo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliyɛnw que Dieu bénisse le Mali maliyɛn si kana décourager bɛɛ k'i cɛsiri an bɛ ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna maliyɛnw b'a kɔ en tant que jama min bɔra ka premier ministre par intérim kunbɛn en tant que o jama kelen bɛ yen mɔgɔ si tɛ se ka kala turu Assimi la i b'a dɔn ni i ka jamanakɔnɔdenw b'i fɛ i kɛlɛ ka gɛlɛ dɛ n'i ka jamanakɔnɔdenw b'i fɛ hali tubabu bɛ siran k'i kɛlɛ hali tubabu bɛ siran k'i kɛlɛ o de y'a to Assimi an dalen b'a la foyi t'i sɔrɔ mais i hakili to i yɛrɛ la sokɔnɔjuguw kana olu to yen u ka manamanakan fɔ n'i y'a ye CEDEAO bɛ courage sɔrɔ k'a b'an kɛlɛ n'i y'a ye Faransi bɛ courage sɔrɔ a b'an kɛlɛ parce que Moussa Mara n'a ɲɔgɔnna siw ani Arasbati ninnu n'olu tora ka kuma olu de bɛ courage di Faransi ma toujours Faransi ka i tante anw na n'i y'a ye kɔfɛjugu nana don i ka so kɔnɔ ka ci ani ka dukɔnɔden dɔ de bɛnna la n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna o dukɔnɔdenw u tɔgɔ dɔnnen don u jamuw dɔnnen don donc président Assimi Arasbati bɛ ka mun fɔ Moussa Mara bɛ ka mun fɔ Umar Mariko ka mɔgɔw bɛ ka mun fɔ kana kɛ ko liberté d'expression don
démocratie tɛ ɲadokarasi de don faso ci karasi de don n'u y'a fɔ siɲɛ wɛrɛ marteau ta i k'u bɛɛ dakɔnɔ ɲin kari kana tolérance zéro an b'o conseil de di président Assimi ma que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le maréchal Assimi a k'an bɛn